mande ambe jamukilinde ambe simbodi Keita ubora konate ou de la Joveni bamuso e Keita de bonere konate de Joveni e bonya kama ira musoba bonya kama Keita ni konate ambe simbonde Keita ubora an konate ou de la Joveni e kelengama e be serado Saranjalo o ene bade nye Saranjalo don kasoro bingini fani ate nye Sarandon dani de pani de nofe ngonye Sarandon dani de kama Sarang mbale wele ngolo bado Sarang e fana bisaka donga inbox kono muso be fera ticket a wa sumuna Sarang e bisaka donga inbox kono wa abe ticket a fo ticket bi woro ale bata fo $600 $700 dollars américains Sarang e bisaka donga inbox kono mogo fula Pedro ne bisaka donga inbox kono Sarang ani Joven ni Saranjalo sino le reste la ni min donanga inbox kono mbo tigi da fara ngombo da fara nga inboxu Sara ni Joven fladron so ni min dona drombo tigi da fara muso be fera tiketa arnaquer den no ma fo arnaquer den nga donga inboxu kono de parce que do flene arnaquer den do muso be na tiketa sandro ba warta ka bulu poche kono muso ko ka be fera tiketa fo tiket bi woro beni jatigi do wa ago Morgan a barika iPhone 17 Pro Max la ka dima Amerique Musani bala ba muso ami bintu kuruma depuis ni Jos États-Unis, Nijos. I am from Nijos. Muso ibe Nijos de. Nijos ye ville mi Amerique wartigi ville de do. Wa ami bintu kuruma go. Ako kaye tiketa awa sumuna Morgan sababula. Me tike meta chogo didi. Jonde be seka donga inbox kono. Na e tike sanfana iba video ke gachi made. Awo. Nijos, muso ibe Nijos de. Ni muso ye tiketa ebe video ke gachima imana tike ake minja iba video ke gachima ode horo nyae ni wari mandu parce que horo mancha tukuni réseau sanfe halala mancha tukuni réseau sanfe ibe dana tagadim adam mo do gandro wari be do tigila mo ba be kila ka wari ndu ka tike den saba tike denanta boni ni muso ko ka be tiketa rebe tiketa fo tike bi woro Francis muso warta ou kunsa awe manganchila ou des réseaux sanfe ni muso inde wartigi prendre la 4e sortie sur route de Noyelles. Aywa bingini fanu nere jatigi muso do muso yi nya don bingini fania de sababula bonya be mande bonya masegi be mande ami mietike bi woro ta 26 mars don ka wa bi woro $600 ci en ku ko ka tiketa bingini nga concert la o ami kele ngoma kunu ako Morgan ku awa sumu mimbina ke kabe fera tiketa mais Morgan tikei mbe fe ira mogodi ambese ga warchi mogomima konega mogodama abese ga a warchi mogomima jonde bina donera inbox kono sisa ne dunya fo nega inbox mogo fula Pedro Joven ni Saranjalo dron Shironi maoma ya ozembo tigi dafara ni miya oze ka donga inbox kono ni Joven ni Saranjalo te ni message ti mambira vocal ta ma jouer réseau sans vie ah wakele ni mbala de Joven ni Saranjalo si ni mo were yake billahi mbira vocal ta ka jouer réseau sans vie Joven avec Saranjalo olu fladron nga dana ya be Joven ni Saranjalo fladron dira sino les reste ni min donga inbox kono mbira vocal ta ka jouer réseau ka musoko ka be fera tiketa awa sumuna me tikei meta chokodi wari nkanga ci jondema nedun taw ka fanie bilali be buru fentina ke aw ka fanie fana aw sira yo na kleka aw kopre ora ne mako tawla me musoko mako Morgan 26 mars donyeti ke bi worota e de bolo hari kunu sumumbe akunta dongo sumunko be sena me ko Morgan e kama me fera tiketa me tikei meta chokodi bingini fon waye do nyongo ngayen boku sokono ko jonde bina Morgan wele musobe Amerique abe fera tiketa Morgan bolo mais jonde bina Morgan wele aye do nyongo ngayen boku sokono vite fait nga bonya mamogo mbe mogo munu bonye olu be sera kuma fe 8 mai 1945 sino ma molo bali denia ozembi dafara jene bora fi manin jabi la première sortie ami bintu kuruma tike bi wora tigi de 5 en direction de Gondour centre ako kaye tiketa uka sumuna tike dembinani 800 €. Ako kaye 800 € dine Morgan kama 800 €. 800 €. Wa ale de iPhone 17 Pro Max. Ako kaye iPhone 17 Pro Max dia. Ami ala ka barika doila.
Billahi Moussa ni balaba. Alors barika de la ami. Non ami, je suis très fier de toi. Avec etande horonya betande. Billahi horonya betande. Ni muso yo horonya de abe Ameriki. Muso yo horonya. Adela ticket tambolo. Aura 26 mars wati. Wow ami kelen. Ami de la ticket à 26 mars do ticket biworo. Wa biworo $600. Wow ami kelen de Roma kunu souffé. Bingini fanu aura sumu bina ke kabe fera ticket amene Morgan ere bonye kama nere bonye kama. Mais ticket mbeta chokodi. Nere konga ka toy. Aga toy aga $800 3 posu kono. Ako ko Morgan ni so iPhone 17 Pro Max la. Ay ami fode ami yo horon ede. Mais aura ticket mina chokodi. John de bina donner inbox kono ka ticket inta. John de bina donner inbox kono ka confiance ta ka fo musoma ami wari chini tigila mo ma ka se ka ticket sang. John de be se ka don. Saranjalo kelempe. Joli wage ini ka nafigia. Procureur Adama Koulibaly be no fe ki datu ka sola. Kanata saranjalo welede. Awala ta fo saranjalo yokoy. Kata fo sara ye Morgani muso bina tiketa Morgani bolo sara e ga fo Morgani muso nga wari ci ema mama sara kana kede mama sara il faut pas faire hein laisse ces gens là voilà ne rego muso ma de nga kana tiketa sorry est-ce que kun ne mana la poste là ne kana nga compte d'aile ya yaro jumende c'est clair non ne t'accra la Madeleine John Ebina donné une inbox qui va rentrer dans mon inbox. La dame là elle voulait prendre les tickets de Soumoun de Bingini qui va rentrer dans mon inbox. John Ebina do Mogote Farinya Fatobe Dumi ngono Ulu jugo be Dumi ngono Fatoba do ah nega inbox bende ngani molo ba bolo numéro ima fale o ah oui faut affronter la retraite la France numéro inte fale numéro kelen drone do ale numéro kelen numéro mi bolo numéro kelen do mais mo gotina do nga inbox kono muso be faire ticket bi worota mais ako konera mo dama ndalembe mo mina mo mi se ka ticketa wani ticketa fana iba vidéo que ratine Morgan ma tu m'envoies la vidéo pour la confiance pour que mi se ka dana ta ka da muso kan choka mina bingini fano ayte awte do nyoko nga inbox kono ko do be faire ticketa mais atikila mo ko ko be Morgan de bolo ambo ko ke chokodi oron kolo nunu ma barika bane nu awbe mo ko bane ni awre bado beni kanu bagado beni dana bagado beni kanu bagado e rejoka abe faire wa bise abe faire 800 euros amoro ba ochela mi bisa 800 euros do tikela amoro ta ochela mais muso be faire ticket be ke jodi ticket mina ta jodi ne kanu kama muso be faire ticket abe faire 800 euros abe fait ko do tikela 800 euros mais uta do ticket meta joka mina ticket ka ko me Morgan de bolo Madou de Faria a donné à inbox ni muso kelen de ticket bi worota ne Morgan kanu kama 26 mars donc ami bintu kuruma de ticket bi worota 26 mars donc a wari ci sungura konema ko adi fanu ma ko ta concert la 26 mars kene kono wari ci la sungura kone de ma wa o muso kelen de be faire ticket a 26 mars aura sumun natala aura sumun don ni muso ne be faire ticket mais ticket meta jogodi ticket konya be Morgan de bolo ah Morgan don flene Morgan magote ami wa bi woro e ticket ibina 800 euros minji ira warti poche kono wala ami ga warti poche kono dusukasi drone do voilà jene sogodogo manyine de jene boyga fimani jabi jene sogodogo boyga fimani jabi ini fimani nga keleke kelente blatande ga fimani jabi signe kelenga tida wo kono kete bo fimani be ga vidéo que dongodo Fimani a gagné le combat hein Fimani a gagné la guerre depuis Moussa Tara Israël doit que non ça c'est la défaite. Toi tu n'as pas dit la Russie, tu n'as pas dit le Japon, tu n'as pas dit le Corée du Sud, tu n'as pas dit le Corée du Nord, que les Israéliens. Israël. Dene boyra Fimani Jabi. Kelen de blatane. Aïe. Ani la sia ambolo sa dimi ba una koy. Dimi benela bi koy. Jene de sera Fimani Jabi. Trois jours, Mousso de sera vidéo que 3 jours. Jene boyra Fimani Jabi.
jene ni ma fi mani jabine tenta ya fie ntenta ya fie kira tata ya fie ibokolo tuta ya fie ibamuso tata ya fie isigi nyogo jene sogodogolu tuta ya fie kira bo fi mani jabi ma barika bane ma lasile ma kunango Dani aya fo Dani boka video ka era musoro ba impuse kaka boka kuma awo Dani boka video ka floflata musoro ba ina faka boka kuma de atna tida wo kono tale timba muso ti da wo kono Dani boka video ka floflata musoro ba ina awo Dani boka floflata musoro ba ina Dani na masonga kuma kwa Dani era boka la gosi pour ka bisa ka floflata fi manina choka mina Dani ni mabodi mimbana de awo Dani ni maboka fima ni maboka floflata jenela Dani dimimbana jene ibanga fima ninjabi Dani boka floflata jenela timba muso tarida timba wona ibanga boka fima ninjabi ngo timba muso de do jene boka fima ninjabi Dani boka video ke bira floflata muso ba ina Dani muso ba banendo ka fima ninjabi da muso ba besan kelenga tande ha kasiran kelenga tanki banga boka fi mani jabi malma wona bina ubla me yani nga video tige oh bingini fanu wa eta fo nyoko yede muso ko kabe fera ticket ane morgani kanu kama keula aw ka sumu muso be ameriki ni jos d'accord ça marche muso dalembe ni jos ami bintu kuruma ako kabe fera ticket ta oui ticket voilà est-ce que on peut faire les courses chez Métro vers 16h ou 17h? Ouais, 17h peut-être, ouais. 17h, ok, ça vous semble très bien, 17h. Vas-y. Ok, ça marche, merci Grégoire, à toutes. Ouais. Allez donc. Oh, mon allez donc. Bingini fanu a été message blanc nyoko de. Ko dogo ka be fera ticket a wa sumuna me akobe Morgan de bolo. Musoko ka dale mene de la. Bon jone bina donner une box sur no ticket nga wale ka joti la mokoma. Abe fera ticket bi woro de sam bi woro 800 €. John Ebina donner un inbox sur ami bintu kuruma. Iba yo fanto munya mogo dombe tabosa. Ami, ebeta Morgani wele muna. Ami, nimi muso ndo kambe mbolo su otikila mogo nyana. Muso yo horo ede. Beni kanu bagado muso dalembe ne de la. Malgré que ntaw ka fani bilali be buru fe na be bingini fani min ngolo ko Morgani mina ke bingini fani sampre bi ba muso fa. Sampre bi ba fa ne net na ka fani tukuni. Mais muso ka confiance kama. Quand on va faniala, quand on va dire muso no fe muso dana minta ga danga o dana kelengama ako kabe fera ticket a wa sumuna mais John de bina donner inbox ko na confiance sur John mo te sera soro alors au gouvernement de faire ni mo ko min ben gasi sigi mo ko min ben bonye on no tigila mo ya fo mais c'est ko tigila mo ko numéro di abe warti o tigila mo ko ma vous l'avez dit abe 800 € ti o tigila mo ko ma tout à l'heure sous la pression socialiste qui non dalente mo ko mina kani yere segen s'il n'y a pas d'évolution 800 € ami bintu kuruma ni jos ameriki muso imbe ni jos ni muso adem bora ka bagi soro sahara mame folo Musa bora ka bagi soro sisa ameriki diplôme ba bora tra université la sisa ami daga bana mobile sanga di Musa ma non ami kama meta la Guinée Omo Musa be vera tige Omo atese ka venyo Omo Musa be vera tige da me jone bina donner inbox ko no Morgani ta la sawa yere te ni photo bi ko fo ete ko itika mal ko litike ka boni ko mo ko ibana Omo me so mo na mimbe a muso e wele kunu ka be vera tige ta o c'est pas ton problème là-bas laisse-le se démerder ni photo boy ko fe ki ka mal ko litike wala no Omo me fara boka fi mani jabi de atina na me Morgani ba do sisa mo ko bunya bi ka mais Omo yi joga boka fi mani fana jabi de na me ba ni na me sa de be ka kula iba do sisa mo ko bunya de be ka bi ka live sigi maliko liti mo nyana mo de bena le bu mamel tout ça non bébé yeli ka live le ka ko nyina makel bi mana ko de Morgani kana impata na avant ka deux pas en arrière yoro ni sa na ma fi boli ngono wallahi umari kuru bu mabele yo wele kunu kangana ko akume fe nga live de si kunu ko ame kunu ay wali ko ko ame amasoro quoi ibado autorité ben ko contrôle la ni mana ko ni mali de mettre ta de j'étais pas
Et tu sais qu'il y a façon d'aimer qu'à même temps, il y a une couille, à flatter ta ligne, il se voit mana cola. Il respecte le lobby, on a dit que mana cola, ni vidéo que les flaques à la télé, katika strafe. Moi, je dis attardé une câble. Wallahi, on m'a recommandé. Il fara dongo, il est ton amoureux, ou bien il y a Shima, ou bien c'est Nasma, ou bien il peut être stranya makaika, malikolite, que nous fili chula, nous photo nous peut être maliko, qui est cassé, nous peut. Wallahi, recommandé, on a la barque. Depuis Facebook, il donne nos noms, il a connu ma kema, il donne mes tafu de taula à temer. Moi, je dis non, parce que n'y avait là tout comme il y avait qui n'y a chou ma canine, objectif qu'on laisse tomber. Nous, tu n'as pas fait de tel ou cola. Ah, on me va le savoir qu'il can pas revenir au bilo de Nini. Vous bilu comme maliko débarra, il va aussi ça malik débarra avec un sigle. Wallahi, c'est vrai. C'est vrai. Fanchi, moi, il y a là, vous va borokoro, ni borokoro tout boulot. Il y a fan de fin de là. Ni tout que vous parlez. Wallahi, kuwati benera man live buskari nu artiste nu ko le bay mali. Voilà, voilà, bonina yere wallahi. Laisse tomber, il se voit là, voilà, il n'a pas là quoi, il fait nous les bêtises. Ça c'est vrai, wallahi. Il a gagné be boni kono, wallahi. Na fashi de tala, il y avait mo recevela ma jonne la labli. Non, mo recevela ma. Il y avait jonne la ko be ki nyeda boko ka boki sikan ko ige. Ah non, mo aussi. Mo fait be ka be mo duguli. C'est vrai, c'est vrai. Asigné date yi. Baby du regard téléphone ni le coffre qui tanya fo. Wallahi. Ou bien quand ta do photo tika en fait ka notable là. Oui, tiens. On va on pousser quand on a l'homme qui est quelque mais ame boka kuma bati ko betuka konti fana ibi ka mo minu fanu bane nu yere o club ga ito ke lajo. Wallahi o kila ka war sur la fara c'est vrai. Be ka bolu de kama ibe bo kama o be clacking ka fentige kata seven jam kala comme jour nu be ke jabi no be ka ke visibilité de kama u yere ne no da kono il s'en fout comme sur le kama ite bo villa il me dit en oui. C'est vrai, c'est vrai. Il me dit c'est des psychopathes ici nous suis pour le thé il ka maliko kemfa il ka boni na walai. Wallahi c'est vrai. Il bonyale no 600 ne to ka teme chufela o fembi ka live et tu fais plus de 600 personnes il dit tu fais plus de 600 personnes, il y a des fois tu fais un cas, il y a des fois tu dépasses ça. Il y avait plus de 2 cas de personnes ici. Maintenant tu n'es pas n'importe qui aussi, il faut enlever ta bouche dans n'importe quoi. Wallahi baro maliko na nere de ba gagner fenga quoi sinon ni nga objectif ka ya plein des amis momo de Canada nu mebina duma ka duye ko nga débat participer jama parce que il est sera mais avec la ligne là c'est pas bon. Ouais c'est vrai bara benono on te firmana on stratégie ni tamo mbulu mais awa bara de vous êtes des activistes signé chiga activiste ama ibaro mo ni figa sira do lebe ko do ke en fait donan ko ina nyuma ya sambema. C'est vrai. Alors ni yuma ke ni ya ke ni na mado yala bado yi. C'est vrai ouais tiens. Ni ya bi mo bi boko e me mu bi se kelela. On do de tout ka blunye. Do le sira. Domino na shufo lube do anko bu bolo do ko kule wi waya elevu meno ni bitikele nyu. Wallahi e bi ba do umu do de jog eklela kwa do ka jo sumala kwa. Awo domina jalaji kundo an buru jala o bia sera diji manga on be ka neni ti yere nyini idabo ni ko ina parce que ni ko imonete bo. En tout cas c'est vrai. Ni ko kibe ni ko sugu dimi bo ebe dimi ko rado di la fram ya mo sugu mina to ko do ko nyeba la itu to fo. Ali ni to la kuma be oro mi ti gere afu le fumbe. Oh c'est vrai. To la kuma be koko la morgane azape. Parce que ni bi dadu ka ko la ko e ko na jango. Exactement. Ubu mina de fu yu ngadu yere la. Exactement et wallahi afu. Ni ko mi wuli la ye réseau ka mo de. Ibi ka opinion publique fois là. C'est vrai. C'est ton droit ni au fois là teme. Parce que ni ya ka dumuro la fu mena akokelen ko na ibena se ka akokelen ko more. Ay men ibaro nete nunga kola never généré de mani fi maninga kele o ga kele ke dranga même elle allait vous kodo parce que ni tuna ale la doro boku ka kodo ah odu non la ba morgan ibado réseau fin ni tuna lo ba ku ubo oku ka ko ya ito de ko ibe kuma me kana photo de dai kofe ouais c'est vrai ana photo de kofe ibi ka kuma fo me a photo ine iba favorita. C'est vrai. Il fait un environnement de anidigal ni ñonche ika do do ka mais mi ka photo korota ine il fait ça oui abanga jene abanga obutaye la maka jil ko
Ouais, Alphonse, il n'y a pas de problème. Ça, c'est vrai. Voilà, c'est vrai, ça. Bon yala ka tɔgɔ tigi de ɲini ko neni mɔgɔ min u yɛrɛ ɲuman na ko min lamɛnlen don réseau kan k'olu bɛ kɛlɛ k'o de fɛ sinon u yala ka umu ɲini ka taa mara ka jija ɲini o tantanw bolo anw b'a tafu de k'u la k'an kɔ don taf ka jija ɲini ka umu ɲini aw si ma sɔn ka u ɲɛsin kɛlɛ ma non ka tafu kɛ ka tila k'an ka ko ka jɛ k'an ka parili kɛ ka dɔn kɛ k'a jira ko on n'est pas ça autre chose ni ye enfantillage de anw kɔrɔbayara on n'est pas à l'école maternelle là. Ça c'est vrai. Diɲɛ ɲɛbɔɲɛla de koyi. I si ka kɔrɔ ni mɔgɔ minnu ta ye n'olu ko k'olu ka wusa manamana ko ma o ma k'i la. Wala a kɛr'i la. E kan ka fɔ e ka wusa mɔgɔ ma n'olu ko k'u ka wusa ni ye. Wala u ma fɔ tuguni ka bilayi. Mɔnɛ yɛrɛ Morgan. E yɛrɛ musotɔ ye kɛlɛ min kɛ ni jeliko kɛlɛ na a ka bon hakili ma. Je me rappelle le jour que Siko bɛ taa e afficher don min na Umu i ni denw non kabako don quoi. I jɔ kɛlɛ ye dɛ. Kɛlɛ la anw ta agression bɛ kun bɛna kɛ anw na ni jeliko kɛlɛ in na. Au moment que c'était chaud. Ka taa an denw ka ekɔlisow la ka taa denɔnsɔliw kɛ polisiw ka ne yɛrɛ minɛ. Kuma bɛ mankan fɔ polisiw ka ne minɛ k'u bɛ n denw minɛ hali sini k'a ko don n ka papier ko la n ka taa n ka papier ko la ko non ko polisi ko dɔ bɛ n kan ko concernant mes enfants. A ye ne sɔrɔ jɔn na sa ale tɛ yan. Wariw bɛ proposer la ne daga wuliterite yan kan to bi mini défenseur la ko ka ne siyɔrɔ fɔ dɔrɔn cɛ anw y'an jɔ an ɲɛ sa n ko ne mana mɔgɔ ye kɛlɛkɛcɛw ye ne bɛ yɛlɛ. Mɔgɔ dɛmɛ ma ɲi. Anw don min na anw agression bɛ ɲɛsin anw ma don min na o don ni bi tɛ kelen ye ne mana mɔgɔ n'u ye bi dɔ la bi anw bɛ artiste fɛ ne bɛ yɛlɛ de kɔ nka aw ma ko bilen kɛ anw de y'an jɔ ko bilen kɛ. Adamaden ma ɲi. O don tɔ la ne kun ni bɛ se ka to a la ka janfa sugu bɛɛ tracer ma. Mais ne mana mɔgɔ n'u ye bi Umu yɛrɛ ye kɛlɛ k'a ka bɔ hakili ma. Adamaden ma ɲi. Ba de kɛ bila Umu ye kɛlɛba de k'a ko. Morgan ne fana ye mɔgɔ dɔ ye ne bɛ adamaden pousser i b'i vrai visage yira mɔgɔw la. Ouais. Bon ne tilala kɛlɛ la quoi. Ouais c'est vrai. Voilà ne bɛ mɔgɔ pousser de i yɛrɛ véritable i vrai visage ye fɛn min ye. I b'a yira diɲɛ mɔgɔ la diɲɛ b'a ye. O ye tiɲɛ. En tout cas. Umu ni bi bɔra ne tɛna n da don jɛnɛ yɛrɛ ka ko la quoi n b'a ni Fima ni n bɛ sigi u k'u lajɛ. Mun tɛ Morgan combien de jours ne ninnu bɛ ɲɔgɔn na ne y'u gun sari yɛrɛ o kɛra fatɔ o bɛ don na magasin kɔnɔ a dɛsɛra la a bɛ ka yala fan bɛɛ commentaire bila la mɔgɔw kun yɔrɔ ne gagné na. Wala sari yɛrɛ fini don o don fini qualité kelen ne yɛrɛ ɲɛ b'a la Haruna ye kuma min fɔ Umu mais challenge de don sari yɛrɛ bɛ k'a fɔ mɔgɔw ka challenge ye o artiste yɛrɛ bɛ ka mɔgɔw ka kumakanw ta ko n bɛ se kɛlɛ la donna ta bɔra ta mais on a besoin de challenge. Et tu vois les fans de Maramba en train de faire les challenges de son et je sais ne ko ni bɛ se kɛlɛ la i bɛ taa nord de la kɛ. En tout cas. Morgan ni bɛ se kɛlɛ la i tɛ kɛlɛ kɛ yan o to ne ɲɛna ko mɔgɔw taara kaso la ko ka kɛlɛ de dabila kɛ. Non tiɲɛ yɛrɛ la i b'a dɔn Mamu yɛrɛ Maramba bɛ se kɛlɛ la. Mɔgɔw taalen kɔrɔ ko kaso la ko ka kɛlɛ dabila o mɔgɔw bɔlen kaso la o tɔw bɛ dɔnkilida ni wari ɲini na ne nan'i sigi k'e bɛ se kɛlɛ de la e bɛ kɛlɛ de kɛ. Wagati min artiste jeliw bɛ ka sumun kɛ kaso dimi ye jumɛn de n ka taa sumun kɛ n ka million minɛ ka bila n poche kɔnɔ. Morgan ko mɔgɔw ka taa dɔnkili da e bɛ n'i sigi réseau sanfɛ k'e bɛ se kɛlɛ la i bɛ to i ka kɛlɛ de kɛ i kɛlɛ de b'o kɛ ni mɔgɔ t'o kɛ. Maa to ko artiste de mana. Mɔgɔ fila de bɛ kɛlɛ kɛ est-ce que mɔgɔ kelen de bɛ kɛlɛ kɛ mɔgɔ fila de bɛ kɛlɛ kɛ o. Wallahi a fɔ tuguni. A fɔra ko ale de ye kɛlɛkɛla in ye ko tɔw tɛ ko jogojugu in y'ale de ye ko tɔw tɛ sisan ale bɛ ka foronto dun. A bɛ ka foronto wallahi a bɛ ka foronto. A tun fɔ de k'ale de sabalilen don k'ale ye bobo ye k'ale tɛ se mɔgɔ ma bi n'ale yɛrɛ taara i jɔ k'ale bɛ se kɛlɛ la. Mɔgɔ bɛ mun fɔ bilen kɛlɛ ma ban yan. Kɛlɛ banna pewu kɛlɛ jiginna so. Ale ko k'ale bɛ se kɛlɛ la kɛlɛ de bɛ yen bilen wa. Kɛlɛ tɛ yen tuguni. A bɛ se kɛlɛ la kɛlɛ banna ye. Kɛlɛ banna tɔw bɛ ka wari minɛ o. E fadenya jumɛn de bɛ yen bi wari ko kɛlɛ ta ni jatigi b'i bolo c'est tout i ma baro bɔsi yan. Baro bɔsi ye wari min di a man ca ni miliyɔn 8 ye. A ka ca. Ka Maramba wele ka nafolo ta k'a d'a ma fu. I b'a dɔn Umu artiste ma baro bɔsi jumɛn Abidjan cɛ kelen tun bɛ ɲama f'a kun ko k'a bɛ so jɔ a ye. Wala baro bɔsi wa awɔ. O t'a kɔ bilen de. La ilaha illallah n ko o ye Maramba wele f'a ka so ka nafolo mugu ta k'a di Maramba ma. Tiɲɛ. E ma baro Umu diyan wulila koyi.
Morgan ko mi ka galere baru bosu ne mandel baru bosu ko ka be sojo ka di muso mi ma o mo ne mandel ka baru bosu ni muso nga photo e donkele mais baru bosu ala mi ka maramba wele fa ka sokono face à face ka sigi ki nya jo mamula ka nafolo mungu ta ka dama million segi 8 millions francs CFA maramba ka ni ko di barta ka ICF ye Allahu akbar ni maramba do na si ko ka ni be ka ke jiyo ko na bi na ba on fa na bo mamuna sa on te fama ye tobe bosu nyini na o fama minu sara lu bine abu ka yalo lu de undala ka buto ka unjatigi o le ka fara su nyini na kana farasi baru bosu ki nya jo maramba ni sera première fois ne ka baru bosu ka ni artiste do sigile ndo face à face ni esi na folo ka ye kwa akera maramba de ala baru bosu be mo wele ka fonye wardi ma ani jeli muso ka sigi kene kele ngono ka na folo ta ka ji akera mariamba de c'est la première fois face à face wallahi ngone ay fuka ne jatige ngone ngira chokodi comment ça a été ça baraka le asama mbado maramba be na reconnaissance kay maramba be do sijo la ka dongli dai bila ka baraka tiya do kono yoso chembe ko be dongli dumana o che warbo amado dongli soro wala ma ko be dongli dumana baru bosu ma ko be dongli dumana che ma ko be toko tigil at ma ko be toko la kwa na folo ba ko milliard ba post ko no na ta do ka to ko bisa jena bo chuka mina kwa utara live mena ko be kana ye kana se ngata ratia umari aisa kone de muso fileke aisa kone de ngata kita ka di mamuma ko kana ye kana te ko parce que ko sari era be ka do kele ko no ko ne ka ko ka fariama no ne mo do ha na era tara ubeto ka ni blongo ko swa dizan ko ye musa muso ye kata commentaire blog ka konti ko no kodo kara ko de digide la ko de ba de dijo ko ye ka kushmari we de se kaye de wo de se kala ma chiama kele chana pe ale era tara ira kale de ba ka mo bla ko ka ne fanne banene dongo do no lu bora ko lu be na ne fanne bale ne ni ka do mo en tout cas ko ale ko ka ka secrétaire yo ko ye ko mu ba de fo ka ko ka be Musa Bagaga de to fo ko Musa Bagaga de ka secrétaire yo ye ko wa ko ye comptable yo Musa Bagaga ka bureau la o be ne fanne no be ne banene mu bo de ke ni ne fara na toro la ni era tara ka sa ko confirmer no ke de mu bla ka ne fanne banene ne ma baraka tele la ka te mawa wallahi bila fotu kuni ne be kuma tu no umu maramba ye jatiku be récupérer ay jatiku be récupérer tout baru bosu aisa kon aisa kon tu maramba ka fitrin ke nyoko fe ngadi robo tout be récupérer ki gar landala aisa kon maramba ka fitrin ke mago sa tayina de kauti ba mo la gare mamu be sa tayina de ani aisa kon ka fitrin ke sa margani ibado majale zara me dongli do da majale ko dongli na ko wala ni mando mali kale kasirato ka kola fitiri ngale kale kasirato ka kola nele o tiktok odona kuna sini New York le sabai majare de na Karim lola yo Karim ye ode jani fleda majare de bora ka video do ko odona zipara jili ke utara pana do ya utaru ta siama shudo yo domina majare commentaire blane ko shudo fara ba musuma alors qu'elle a l'habitude de commenter mes trucs kasoro ali a refa sauté kasoro ali ne no lute nyona kasoro ali jeri ko kala sauté ali ne tanti bani majare na ma fait de condoléances elle est gentille et puis elle aba do mo mu ba fait elle voit que akako kadne na be live la ne be ta commentaire la ouais o tara ba musoma o ba ka live la ka so ko o ka ko ni commentaire alors que a kuntu to la foi avec les clichés dans là alors parce qu'elle a fait mettre commentaire chez moi il s'est dit oui comme il est beaucoup neni on est déjà on a un commentaire là alors que si tout attention on y sera là elle a l'habitude de à commentaire mais ne connaît pas là elle pas faire a vu le do bene o la do quoi ouais comme on fait réseau il y a des cassans les natilisa le mo kele be wari ni jatigi ko de la quoi maramba jatigi o récupérer c'est tout depuis ne baru bosu ke ni c'est la première fois nga baru bosu ni jeli muso do skile ke kele ngono Morgani
ala ni na sugu kono mo ka jati yari kama sabe to te ni jega fela ni to fe law exactement boutique tigi mo manu ko boutique da re français no kata bolu ka magasin on a tra ni do ta tati ado sugu ba ede ne de na ko do jega fere lai olu ka fanu de wallahi a fotu kuni jega fela ni to fe law ka ko baru bosu dunde mamu ka do si jola ka dongli dumanda baru bosu la de ya tinya kono baru bosu ka jeri so do wala ka so kan na kono ta aruna ka dakurunya fly mona bo de so bela aruna ka bide ka be tigi to ko bebe sigi gere ka kontu kono ngo ma batani duru mo be ka chala collage ke aruna ka bide ne ko banaw aruna ka dakurunya fele mona bo be kan dala wallahi mona bo bela tu Nere nyabala aruna ni film no faible no morgan visibilité la jamune abone ni on la lola abi non ça la be comme on dit bidu ngoni no olube ku David video ku ma bossa teu visibilité bla sur la lente il fallait bien faire il fallait bien pour to ko mo na réseau sans vedo o mo vle ngone beto ki ra Facebook si e beto ka post mo nubla e beto ka zo mo ka Facebook be bolla wallahi ne beto ki ra Facebook si mais amono mara mo no pli pa we TikTok de sans vedo o bolo ko réseau dans TikTok drone ay ne ka Facebook be bolla ko Facebook ka bolla ne na son nai non il ra Facebook be ka avancer de ne ba ka ira post la je quoi a video ni fenga no ti jonga chefe wallahi billahi ne kumbolo falembe maramba la kwa menye do faraga kwa ka sababu ke ko kelen Pedro maramba ayere connaissance minke mama kumba ye kwa kama mama kumba invite kene kelen ngono kwa ala ken yoro ene toucher de si ayen toucher trop mama kumba fle mo ba fle kele kela mais maramba gerla mama kumba la kumba kuyatie kwa mais ça m'a touché beaucoup même non ma touché quoi wallahi yore na kwar silini nya dara video ngaka be mingi kenala de ba don quoi parce que mama kuma be yake kele kela de mais ne mama kuma ni maramba yake ne kele ngono kwa maramba shikile mba kerefe abe ga dongila minala quoi no maramba yi horoy maramba yi horoy de wallahi no mama kuma reta vraiment c'est une reconnaissance même ani kumba ye kene kele ngono kumba fana ni Aisha kone kene kele ngono no maramba bisa ka mo fara nyogonga dele muso mindo bisa ka ma fara nyogonga ere connaissance bala wallahi be mo makumba ke kele kele mais malgré tout ça ale gerala la ka inviter ka dongli ke aga fenge kero mo makumba fana ya garzige soro mo ngale jouera kono mo la gare de se bela be ka la gare te ale be se bela wallahi ale du kono ni la gare mi fa mo soro ba yo mo bole ka mo soro ba ka la gare ta mo be de de du kono ni la gare mi bo de be kede o ke ma Aisha ma kone ba mo la gare de du la gare tieni la gare de ja ko ma ko mama de mama abe ta ina de tara bija tara shimina na tara ra be shimi la gare tieni abe simi wallahi ola abotu kunde abaw kala no ka la tien fam be fe en tout cas non vraiment maramba be sa taina quoi aye baru bosu minere de kak no baru bosu mama mo bil amina maramba pousser faka dongli bo baru bosu faka do si jogo na dongli da baru bosu aba wula no fe ko de o che bo shola o fena ira ko de o fena ta bo shola o be diga wula wa du mi se ka kede atala mbala ko asi ko mi se ka kede de o be che bo shola o be ko na te kana ko to che bo shola la ta kalo sanjo la o ti mo ko la o ti ma mo ko wole aya ko mamu e wole ka dongli da baru bosu da si jogo no amma ko ba ka dongli la Morgano ta plan no musica ko ne che bo shola na wa awo klegele le wula ngol olu fana ta bo shira mo no digiro la anduga Morgane nene gando tuma bisa fe bisa TikTok jajo ko relati sa ko yen sama yele me wole ngila ele de ka fo mamu e ka do mi ko da tu ni jigina ne ben take wole afo mamu e ka dongli da baru bosu la si jogo no amma ko ba ka awo nyama problem fo tara Morgane nyama voilà parce que baru bosu mako be toko de la quoi che on na fo ba ko taro ba ka na fo ke chuka mina mako be toko de la wala nyama problem fo tara Morgane bon mamu e toko di $100 ma chuka mina ko aga baru bosu fana la yelenta aga do si jogo no ka dongli dala
nyame Aya fo mabede aga dongli da baru boss la sina be ke nala so na mamba fo ya bi dongli da inshallah ni e baru spolo ka jeli muso wele kene kele ngolo ka na bolo ta ka dama awo wala nyame wala ya fa yede afo ay ko arama ko arama ne ko muso aya fo mamuye awo ni arama wulla ma fo anya baru boss mako be to de la baru mako be to de la baru boss oui a be to de faire awo wala be to de faire mamu wele ka na folo mungu ta ka dama ni asinya folo e d'accord merci beaucoup duguli fanu kaka fo mami nyana kaka pasa bo morgane wele ka chido la nyafo morgane arama ni Aisha Jallo Aisha aya fo baru boss e mama kaka fo arama nyana inshallah ni maramba be fe kaka jet privé wari to complet aga do si ko na do mi da baru boss la no kala jet privé wari mi me ga je 600 baru boss bi na compléter chelo million dama don de be ga je mi me ga je sa tete me million wolon vla la quoi OK aya jet privé wari soro million wolon vla don de be ga je 600 bo baru boss de bi na compléter nala sona ma ne furuke mbi bla yaw merci beaucoup wole merci merci oh jaga di ko wala du ngolo vraiment ta kasima ah ko na be duguli fanna dugulu ya jama joni ku da dole ndewa ole na so na nyo me dugulu ku manga sire nya umure muna ai utala du bala marambala ko ne o ka fani ko ne ko lu ne ga di marambala ko wara ka sana ne ko ne voisine la voisine ko perde moi kaba ko te olu ga ni so mi mo lu ya ko yara nyina na rezo ibera ya nyina umma me umu ma si de kanya mo ko sit sere ebo maramba fani ala umu parce que ebe sidiki ma si de kanya ai ne kana fo ne to yo me umu ko yara nyina na lu ya be sara ne tay moro mo ko be ne tay nyawa umu maramba so mo de ne bare no umu ya be maramba so mo de parce que sidiki ni maramba u yemi ko di bare yae no nyai bo sidiki du me yoro umu be ko duguli umu bara ira be ka ire c'est ma première fois na ka sidiki ya dongili da malien dollar réseau sans fait akira umu de ira anniversaire sidiki bola ka dongili da ela ya alu ko sai na sidiki ba yem fasada ka kila ka mana musa foka faraka voilà maramba so mo de eta ka fani de so mo de kala dila samo ye maram mus malam bala jigi fokma wallahi o kara de abi so mo de ka duguli ko nga bla ukuna de maramba so mo de maramba be mo ima wala mo moya nyai wala mo be to conseil di duguli fanu ma nyai ale to conseil di duguli fanu ma Morgane artiste mana kadoro fato bi guide la mo bi glare réseaux sociaux bi guide che ka ko be che wallahi ya fo duguni jiya be de ni guide fato man isige réseaux ka mi fo abo pratiquer merci nalama man isige ka mi fo abo pratiquer ni ala ni grâce ko eto la fado ti ta ki sigile to fado mbeta fato mana ko apman fo réseaux la duguma na da be presse dugu ga ja ka to pratiquer ka to wallahi ha fo duguni nalama mana ko apman fo presse dugu ga ja ni ka to pratiquer wallahi ha fo duguni eni ala ni grâce ya nya na marewa ay umu réseau sans fait jeli a million kono victimisation te duguni donc il date be jeli bo nyoko na 600 abi presse de wallahi Morgane mo de ba guide mo de ba guide ala be na wuli kana yi fili kele ko na te kele mun nyoro la la to kele kele se kele la et se kele la en tout cas be kele ke ni jone be kele ke tuguni to be kana follow kele ba kibe mo ko kele na fa bola ana yere ke ba yere kele yo ne akaba ma ka tugu war ko ore ni to be en tout cas wa mo ka tugu war ko be ka war de kele sande maramba be kana follow mugu mine ka da million ka mine ka da ka bla ka compte la ne ko de ko kele maraka muso be France o be ta 300 € ni 500 € ta ga di na video no ke no lu yo wonu ten tuguni o to be ka wari yinu e be ka challenge o mi ende baliba bingini nga manager koro ay manager min bla Musa Musa fila ka concert organisé Jelikaba Bintu Amerique concert wolonvla Jelikaba Bintu Amerique zara bingi de la Bintu de la Jelikaba Bintu bina concert wolonvla de Amerique konana ka damine mois de novembre faut le 20 décembre abo be Amerique konana
ngo ite se ka bobora na fama oro do fo sumuni nga boala chano Musa e mo me Musa be sata ina koy barakala ka Apollo ngini ka dibingini ma Musa baga Musa de krasa mabuya kake bon allez au Musa de gain au Musa de faire un concert ngini jeli ka babintu Amérique concert wolonfla faut le 20 décembre jeli ka babintu ka damine mois de novembre le 8 novembre faut le 20 décembre jeli ka babintu ba Amérique konana concert nyere wo ngome fera fo mariamba fanu o ga fo mamuye mamu Musa ka concert ngini mamuye Amérique Musa be se ka ke atalambe Musa la capacité bala muso ye mogo do perda ka jaratige kono kwa on ta ka mise ko ila kwa nerete fonctionner kuma kila des réseaux sanfé mais manager mi na ba ka bara don ni yo bla ni se ngoro jege bla ibolo ko jege na be clari la kwa be ki bolo ni misay depuis muso ya bolo Musa bolo bi fo bi ama concert barika lenkele soro sumu Jeli babintu fi ata concert mi ka Amerique na fora mana Musa kumbe a placer la muso mbolo tukuni kwa sa soro muso ne betani concert mi ka Amerique Morgani ko me se kala la mo kala gaware tay wala fo tukuni gaware be kala ka ko kala lu bar de tay me ko mu dasa muso de be nyongo be dasa de on be kala nyongo nya on te dasa de on be sera senal ni bolo ka nya on se wala wala ya fo tukuni baro beta fara no ko kele on te kele nyare Jeli kababintu be Atlanta abe New York abe New Jersey abe Houston abe Philadelphie dugu wolon vla bina wode ka Amerique masala ka damine le 8 novembre ka tabula fo mois de le 20 décembre Jeli kababintu ka dugu jera billahi c'est fini Jeli ka taka pe jocho ko tala tukuni Musa min ko be bingini nga manager ya la ala mine ka Musa bla Musa be ka conseil non mais plus c'est que moi Musa Karabako kala kana banani ngala auto nen naw ya ka fengora ngale re banani ngala to ma ra ala re blene ko Musa Karabako banani ngala de ali Musa ba banani ngala de wala fo tukuni Musa blene ci to ka avec la fois banani ngala sont interdits o ko le ba dan hier il a fallu de ça en tout cas on va banani ngala qui fait partie en tout cas Kabe blena feri si tukuni ka blena la wala kana warmine aina warmine ni ay muso ba ango muso ba gen stade do muso ba gen stade sigebe ba muso manene ni fi ba fara to fo wallahi ba fo to fa ba ko ma karisa wallahi ba fara muso ba gen stade do sa te ni baketa e kele ne kla ka botukuni ati sianga TikTok sanfɛ ko baningala o mana tena e ka fɛnɛ e b'a daminɛ la k'i yɛrɛ bɛ dɔ kɛ mɔgɔ bɛ banani kɛla ni musokɔrɔba in bɔ wa ni ɲɔgɔn musokɔrɔba bananikɛla de bɛ yen wa a kɛlen bɛ ka wele dɔrɔn ka da bara bani ni bara bayaw kɛ i b'a dɔn musokɔrɔba in n'a kɔni ye ne bani ni dogo don bisu ɲɛ min kala ne b'a kala fo n'a y'a ka magasin dɔn wallahi fɔlɔ ne de tun bɛ musokɔrɔba in ka ko ja yɛrɛ bolo parce que musokɔrɔba in kun mana hari fɛnkɛw kɛ ne de tun bɛ taa a ka live ni fɛnw kɔnɔ mɔgɔw bɛ n'a sanni kɛ non wani musokɔrɔba in fɛnɛ ka sari bila dɔ bɛɛ la a ka magasin kɔnɔ wallahi o bɛ fanga puruke sugu bɛɛ la wallahi musokɔrɔba in ne de tun bɛ musokɔrɔba in ka ko ja yɛrɛ bolo ne de tun bɛ taa a ka live ni fɛnw kɔnɔ n'a tun bɛ feere kɛ wagati wallahi e tun b'a dɛmɛ feere la tiɲɛno i ma ya mais depuis ne y'a ka live bila a bɛ banani kɛ trop a mako t'a la quoi tiɲɛno o b'a kɛ ne y'a décidé non ko ne ta musokɔrɔba ka fɛnkɛ kɔnɔ tugun ayi a ma ɲi musokɔrɔba bilenkɛla a ma ɲi dɛ n k'a bɛ mɔgɔ fɛnkɛ de a bɛ mɔgɔ barika banɛ banɛni ma ɲi wallahi i m'a ye a jɛkulu sugu in depuis an bɛɛ bɔra kɔnɔ an bɛɛ bɔra banɛni na bɛɛ an ti banɛni na bilen an ti fanɛni na bilen an b'an ka pɛn n'an ka tranquillité kɔnɔna na mɔgɔ mɔgɔ sigilen b'a kɔnɔ banɛni na bi a bɛɛ bɛ gulɔ min wallahi mɔgɔ si tɛ banɛni na bɛɛ bɔra banɛni kɔnɔ sisan gulɔminaw de bɛ nɛni na yɔrɔ la yen minnu bɛ gulɔ min gulɔ wallahi gulɔminaw ani n t'a si dɔn mɔgɔ minnu tun fa ka tɛgɛ e ka ko laban to gulɔminaw ni dɔrɔgutalaw ma halisa e de bɛ pan kusi la anw da la k'e ye sari bilahi fɔ tuguni ani a fantɔmu minnu bɛ sigi don o don n ka anniversaire de ye bi a ye 100 € di a ye 200 € di yan
Morgani, non ni anniversaire kun sera sa diebe de kun ta fêter. Diebe de kun ma fêter. On y a joye ka fêter, akele na chere de. Akele na chere dron, wallahi fotu. Et puis a chere ta fêter, ya era ta fêter toi. Ne ma ta fêter là, wallahi fotu. Oh, ma bana. Liberia ni fenge nu jonde kumbuka ko jawere bolo ne Morgan dete. Morgan ke, fencha me ke ele do. E ku jimina ngadi mo chama me do ele ka duguma. Mo do be kai mo ka kola kwa me kana ni kuma do. Wallahi. Morgan fencha me ke ni grâce à toi ni organisation chama me ke ele kuma nyam. Wallahi billahi. Ele bato. Parce que mo ne te ele bonya Liberia ka ukatu ka live ko no kaira kambe mo ko kelene de kumba beke. Et donc, mais il y a la folie, nous n'avons pas content à Morgan, ma dit que nous sommes à Ben Coronation. En fait, on va faire Morgan. I fait Chamaka, mouvement Chamaka, Salamu Morgan. Liberia, nous, Mohamed Live, on va connaître ton live, on va t'amour live, on va non gambe, mon kelete. Car Liberia, Liberia, nous pourra pas jouer le bonnet de combat. Mais si ça est plutôt confié, Liberia, qu'elle est beaucoup de vidéos que nous avons. Niki kumene yade amaso ngifereke mo la blé niki nunu betuna wala apotu kuni niki ba ka docteur meta e mo siga live wa date ko la blé je kulu kono ka goro ka mo fenge de do ni minu ba min ta yere ponye mais ça we mo ko munu soro ta yere ponye de kwa ni star de ku yere ponye kwa mbenga live fenge kwa bo folo ko ndele tala mo ga mo chama me tugi no se a be permanent yede wala apotu kuni nunu me ko al imara mi problème e mia oh Morgan an kumbe ale yere de wala fotu kuni ko minu be sisa olu be u yere de u yere wala fotu kuni ils cherchent à être star eux-mêmes wala fotu kuni c'est vrai on do kumbe ka ale de me ka avancer wala c'est vrai c'est la bon minu be no olu yere de mo be tola u ma ko be wala to ngini naw o be nyana bo ali ni ale ka fen kona la je ita do ka afan no to ngina de la wallahi sinon folo libéré soro koko la uvu ko de ke jamme soro koko la ugo de lai fanen bana musika nguluma dama kuruma nunu ne kumara fenge kene beta dama nunu bega video ko niki nunu mais ça olu betu nunu abe décourager betara ka sira so Morgan be so dina kono betara ne kumara be al sabe mo da la ko de te pe de yere ta parce que mo ka jou menacera au menu ya yere di on a pris gros au ma to John mi sigibla ka turgasi mo si personne mo fait FBC qui faut chica sur ma problème sur Morgan a pays faut chigoni voilà on a télé un posi quoi de pas kani fato mo glonglona inana Morgan bebola de pas kani fato duchila inana bebola e mana wuri e beta mo ka dube ta kanu yara rezo ka kebe jakulu kono ko ekele wallahi wala mo si tanya wallahi sino Liberia kanu nu frene kwa e folo ne kumbo nu frene kwa ngone ba irula ngambe mo kele okay ka boka rezo kala ko mbere na kono madu raza ni nyana kono ya kono ta le chebulu kono wallahi ne ma ta chebulu de sino Liberia kanu nu frene kwa aga anniversaire comme dire que dia fambe fe we misi uni saka usan ita de fado ita boro na mata iche bolo tumute wallahi ko kono madu omo le ko yenjo ga nya ka muso ga imagine bilango omo ha muso mi file ka fone ka be fe ga tiketa o ga sumuna kwa me ko ne ka mo do dama kwa omo ni muso besi masi do ni muso etike bi worota ne re de muso nga ni morota ga di artiste mango kasa ni mbona ka tike bi worota. Oui, là j'arrive, là je prends ton truc là, pour aller à la poste. Ça faut pas le mot va furusa. Ouais, attends. Ça me d'ailleurs ta kodai ko la kayala ka faut que furusa. Et nous mo bora ke de mereka fora ke furusa. Oh, ni muso etike bi worota do mina pensi marsi do ne re de muso nga ni moro di artiste mango kasa. Ongo message chini ma bora ka tike bi woro sa ya concert la kwa pensi marsi la ngo message chama. Ngo obise ka ko diabolo umuni ni ana na kira tani wolo basindi flaje ay message ti muso ima ako ne do ni message ti amasi sanka ngo wala ngo sinya wala ni bisa ka courage do la bisa ka tike wala sa ya concert la kwa ana ko ka chi ngo de pana be oida America ko ka mangene o ya fo endo na ko Morgan mangene be dogotoro sola me artiste ka nouvelle nta ka nouvelle soro ni message ti amango ka saka ni moro fle na be dogotoro sola ko ka mangene ngo awele ka fo o fana bisa ka courage do la aye vokali ti muso ima muso ya jabi atla ka muso ma vokali ti ma ko Morgan nye message chama sa ya jabi ko aflene
Bon Morgane ayo ne ko ka mo de tabolo ta gadi antilu ba an be ko an chimage ouais malgré ko bi ka an fa ne bi ka an ba ne nu le bu fe ma on be ka téléphone ngona an be ko nganga horo ya ka usajeli ma wallahi ha ko tukuni wallahi mo de da an ko ne ma ko Morgane nye message chama hayre ba fa ma ko ndogoni wallahi nye message chama nya fari ngini ngalike muso etike bi oro ta domina ngoni hari muso orebe o kumbe to ka tike utanga mango ngo muso mango kasa ngo mba fie jeli muso mi dongli daila kwa ngo faka do shido kono ka sombiye kwa ndibe ka nyuma kai kwa ono ko Morgane atoy kana faye kwa me ibaro mo ko do abe tegara kulengere la ko sariya fatam mana ula be soni dawla lalo man mana ula be soni dawla abe do da be la fonna ma faka do da mina o herewa muso mbla adama de nya sira bla sira kwa amaso ulu mo ko de ke waru ye kwa sino ne bado mo ko nyuma nke muso nye ne de be telephone ta ka message ci muso imango karsa ni tigi wele ga fo o bi se ka courage do atigila mo la ne kumboke mais mo munu be mbia ni yenyu manka ye fude do ni wuli no fo bi bane no bi faneni ton ko kerezo kele awa bi bani ne demi ne ka to mo la ka tare ai ne be mo ne ko nyera la sisa mo ne be se ka bo rezo sosoka no go jeli muso ko ma fo madese ko madese sisa mo ni ne be se ka jeli muso da ko ma fo madese ko madese Morgane ka ko ka gele mbolo de Morgane ka ko ka gele mbolo mais mi ele décourager o kira mama la zo dogal de quoi muso ma ma yi eni alu bora ni ko ina rom dere wala wallahi Maresta mama la zo ta ore en toro muso ma ta eni alu au se chero abon na verite de ka mama la zo tu buru ka bane ka faneni wallahi bila yoro en toro adigira na toro Morgane yela arasi batila ka so jamjamina abeza la seni ne tanyo on aya mo nitabe juga no tai parce que ni tabe ga mew ni nyana ko koy metu ko intatu wallahi bega ye ka tay mo na ma ka foto groupe isere be kuto ale ara le farle to ko be ga tsam ayuto wallahi ko jien o la be ba mo mi fane ni ko bane ndra yutu ina ko sama fea ai ibi da ku pousse fo ga don kale ni ko se ai ka la band na gena ko sama fe parma ne sera ka mi kula sisa ne sera ka mi kala ni sera ko kala sa dere la fiao muso kuma fo madese ko madese Morgane ka ko ka gelema de Morgane ka ko ka gelema bare tumana wala ko Morgane e ka ko ka gele muso bolo toro mais tuma teninya bala mo ba be kaneni edu me ka muso de me holo nya de kama mo ba be kaneni minu be ka nyuma kai ba bi décourager quoi c'est décourageant même ala ba ere ko kila wuli ne no fe visibilité ko kele ngoni visibilité do ko awdu mene Morgane do ne nga mali ko liti de blaka na jeli muso de me ne nga to be réseau sans faire bila côté quoi mo ko min ko depuis Facebook quoi on na ko visibilité ko kele ngono do quoi mi re ne rense mo jeli muso nga ko bela ko visibilité ko ngona da na wode maka bon ne data ko jeli muso ko la tukuni mbai da ula ka réseau sans nga o compte supprimer est-ce que awbo compte tukunya ne ko me jeli muso de me compte mina ne o compte blaw in clara ka ni compte de daile ngani compte ngoni ni compte awba ye kwa ni